Ni dumanya sura chama sigilime kanyema da Sherifa TV jabarani soma maliko na ani maliko ka beni bi tratado marskalo klemwa ani nani samba flani mwoni nduri wala sa jemuka so madunu akana siga fo au ko to ya shila kasangani au kadana tare kada aka ka ofo ka wolmando o hukmugile nkonna lala kuyati samara kuni ko ni boto ya anyaka ko shudu glafe ni fima magala fena eche kasa te ko ni ya da to shufe pani aya la da tu samara rasira pour basitira duma ka kene samara amila me baje kulufu maliko na fuka tasi maliko kanama ni sanga ngoro fenfe sigile ni ka jabaran su maliko ni udi Sherifa TV keren yala so madunu jemukan kanu bagaw amu fuku barkada ka foku ku bisimla wa jemukan mali sanfeni udi so madunu obebe kanu bo bla jeni folongo fe lala kuyate bi taratayi biyo no akacha la doni bawo ni ye jemkan takalage tata do fele la kuyati yelama doni be do ko konna wala ambe fuguru bo dabadala ka samani jemkan sigi chokoyi ka soga do jemkan kono aywa samara to basi ya fa chugumna amtam jemkan nyefe na sana nga do jemkan babu konna ni ande me baje kulu keren ni communauté sansoro juruko nouveau soleil mawi keren ni ala ko produisara ko stratégie famille signatanga technicien fanfe ni Mohamed Keita fukata si Jabatima nite zara premier la benindo mo doni mi ka soro ka signala ebo miwa mo mi témoin amona gani dey abe mi wuli tasuma ka mon père Mali bebe ni nene bara ni be ni nene ni infusé ka jikala ka ke teka unene Tiens mon père Nika. Dites-moi. Allez, moi au boulot d'Ima. Te Zara. Mon père, on peut pas quoi que le Nazaré. Ah, il y a comment va? Et il doit distribuer ce qu'il doit. Ah bien. Ah, Mangani. Ah, c'est un moyen de te conter. Te Zara. Te au catédé. Abisa pisa babo. Ni te wala béni. Ah, il y a de la pourrait casser le canal. Kakel gros. Wa ne pas infuser de mien. Même bien, il y a que quoi. Appelez-moi ou adieu-moi, on est dédié. Tu as caté. La higa. Tu as voulu me faire le faire. Jama jara kadua kete zarai. Makele gadanga mena budji. Allah. Farafidenu jara kadua kete zarai. Makele gadanga mena budunchi. Allah. Lala kuyati tamara sana ni munyi société nouveau soleil maw kosabe angelo ngo fe ka tamunu salo keyi anya soro tezara akunfola amome yado angonya shuru kabla aya anta shuru kabla de sunalo bana kaba amba shuru ba furuni abo sunalo kumitala sa fana de ko mbola maw makamisa ke tamara ne fi ne selu kera kaba ya fa de no fe ala na kele kura fo de tibetudi lala kuyati yeche ubato alibi angansenze atani jemkanto aywa samara nambara tezara la amna nga clip du jour followa mo ya nga seko tigla mo wi keren ni ala min bambulo wi de sikaso Burama Traoré awo sikaso Burama dugede yaro aywa am tashana fofi kasika Burama Traoré nyamada don kasoro ka signala bebe
Lala Kuyate. Samara. Bamano ko kuma do. Kosebe. Ko nyinte maminda. Gazo kala semarina. Amanga yala. Wa fura ka fo sisa. Awo. Ko dente mami bulu. Kosebe. Ko den tigi kele damano tigila. O managane. Mata ina singa njamame. Ambe do de ke. Awo. Alaka den na famano ya. Amina ya rabbi. Bela jeni. Amina ya rabbi Samara. Lala Kuyate. Alaka na denko tumsu sima kumpala. Amina ya rabbi. Ma chaudo. Samara ya fi mu kala tigate ana nkale mbega ana nakela ay ko me ko muzo ma ci amara selle la sa ya fa de mo fa kura fo ni mara do tuguni bajite aya Samara na bra clip du jour là ame kuna fo ni balada ele bado ni sanga en nana kanu bako ko rotolindu siga famia soro chugo mina bi kuna fo nguna sira ofe ola gami e sorta na nyota ni metalike bina fa sabatini ko nyabe kulu mbulu oluka nyama soba ulu ya kanu ka foko jamana ya la nyini ga sika demedu kerenkere ni ala ma balukuta na sira fe ko ton bamwa odimna ta ko di mauma Odo. Lala Kuyate. Ako Conseil national de sécurité alimentaire. Ako ni attaque à la guerre au cas sigi tako mwani flala. 22e session ordinaire du Conseil national de sécurité alimentaire. Ako abaro sigila senka Lala Kuyate. Ako mi baranyama ya kuntame kadi mali jamana gouvernement ko tige galemo. Ako Lala Kuyate akerefe. Ako mi metalike mali jamana ni jamana ko nyonya bola abla job ak mekene kan. Kasi ya mabala et commissaire alimentaire o manyama Ridwan Ag Mohamed Alika ako Lala Kuyate kasangani sigi mbarawi korofo damnola gouvernement ko tigale la bana ka fruta kanyeshi bela jenemo ka hakina jibu ke hakina na mimbeta kanyeshi jamana kuntigi ka hakina mo ni ala fambaye kaseka dunga fa ko sabati faso mali kono ako Lala Kuyate ni ataka lage ako madama gelao be jamana kono binata jamana nyama son excellence le général d'armée Assimi Goïta ako ni keme ka dunga fa no ko ta ko ke keleke bere bayi tumina jamana kono don be siga no ngokuru ani dawa ko so no ko lateme ka sura amake gele ayi ako Lala Kuyate o kuma konnana ni ataka lage jamana gouvernement ko tigela bana ka fulta kan yeshi jamana nyama bela jenema dine nyama fara ya kuma bala la da dutika jamana marabo bela jeni nakade jamana kono de bela jenemo ka sangani o kan nyuma deme barawi ni metalike albi able mega aka korofola aya ayira ka fo ka bebite jamana nyama obedele ko koda dunga fa o kele sabatila ya Kuyata wala sa kasiga o kefen sabatila ye faso mali kono ako bawo bola ngolo o jomandi Lala Kuyate o kuma konnana ako samba feni mo woni nduru samia bara minkera ya ako jamana nyama o ka deme amado mala o reke yasbabu kasiga Lala Kuyate ningura fe samia bara wala ma dama dunga fa bara o bisiga sabati chogomina ako ni sigi senfe abebe o bo masega ta kanyeshi jamana nyama o ma ako nante mena oka Lala Kuyate wala sa alibi kasiga oduma fakile ni ko sabati faso mali kono ako jamana nyama o kasiga ni o ko bara o chama bolo dali Lala Kuyate samba fla anim woni woro konana ako ona bara ko ro chama bolo da ako ola kumba eda serama ako duma fa buna kunka ni metalike nyo toni bam 20,000 tonnes joli bamwa ako nyo toni bamwa bonyongo oko onata ne kadi ma million kele kemeduru biora aniko bonyongo Lala ma million kele Baduru mo million kele ni Baduru awa anuko awa 1,560,189 personnes otoyi onata kadu omo mali jamana nyefe madama munu makobe Allah Lala Kuyate kafara oka ako gouvernement kene kayef mabla sonoya oke dala dumuni feri tawla marabolo do konana ina fosigu marabolo anisika so Lala Kuyate ni biseke sababu kama 5,000 joli ma baduru bonyonko Lala Kuyate munu ngolinde ni nogoya bate olu ye dala dunu na sira fe tumina olu kasiga nogoya dasora ola ako kafara oka Lala Kuyate ona demeta kanye shinja mabala monikelo fanamo nango barakelo be olula wala sa kasiga oka donta osebe ko ka wureya Lala Kuyate bara mini obera ola duguje ko mwanita jango okasiga otonobo ako kafara oka sumashi nyuma sumashi ko gole unata kadi senekelo ma Lala Kuyate tumina Lala
kuyate o ka se ka o ka baara tɔnɔbɔ fo ka se ya kuma bala mɔnikɛlaw ma ani bétail ani poisson o tɛ mɔnikɛlaw ye wa Lala Kuyate olu fana ka se ka o ka baara tɔnɔbɔ jamana gouvernement ɲɛma ala fana ka yira k'a fɔ a ko baaraw kɔrɔ caman bolo daminɛ san 2016 kɔnɔna na Lala Kuyate minnu o donna bala bɛɛ a se ka kɛ sababu ka dun ka fɔ ani ka yakubaya ni ka sabati faso jamana a yɔrɔ caman fɛ Lala Kuyate ka se jamana ɲɛma olu ka kuntilennaw ye Sulemani Sidibe ale de y'a fasiri ka bɔ histoire kɔnɔ Lala Kuyate an y'a sama ka bɔ yen ayiwa Samaira a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu kɛ ni laɲini min kɛlen filɛ nin ala k'a kɛ sabati fɛn barika da kan n'i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na o k'a sɔrɔ kɔnɔbara falen don o yɛrɛ bɛ hakili lafiya ayiwa n'an bɛ to histoire kelen kɔnɔ Samaira an bɛ taga Sikaso mara la fo ka taa se Segu mara ma an y'a ye k'a fɔ an ka jamana finitigiw u ye wulikajɔ sabati ka se ka ngara da juguw la ni marabolo kofɔlen ninnu kɔnɔna na Lala Kuyate a ko ka sanga ni o ka minnu salo ye ni laɲini ye ka se ka jamana kɔnɔdenw tanga ni k'o kisi jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ko wulumasiri tabaw ka bɛn ni karido marisikalo tile 22 san 2026 ye a ko o ye baaraba 2 kɛ a ko min kɛra sababu ka se ka jarawulakulu ka dankari o ka jatigɛwale kɛbaa dɔw la a ko Lala Kuyate kibaruya a dira wulumasiri tabaw ka kunnafoniso diripa fɛ Lala Kuyate ka se o ma ɲɛmaaw ye a ko kunnafoni y'a yira k'a fɔ Lala Kuyate wulumasiri tabaw u ka bolofara min bɛ yafuma b'a la yɔrɔ la ni o bɛ tilela cercle ko fɔ Sikaso marakolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma tabakɔrɔkaw fɛ yen a ko olu bɛna yafuma bala jugu ka jan dɔ kɔnɔ tuma min na jugu kɛn bɛ ka jan ni ka labɛn ka bila wulumasiri tabaw ɲɛ a ko Lala Kuyate nka ka sanga ni yafuma bala u ka baara ɲɛdɔn ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa sɔmɔnɛ o de ye suba ye a ko wulumasiri tabaw sera ka bɔ u yɛrɛ bɔ jan in kɔnɔna na ni ka laban ka bɛɛ fa ta ni ka da jugu ninnu kan Lala Kuyate ka sanga ni bɔnna banfula tale ye ka coro o caman kun na a ko ka fara o kan o bolokɔnɔminɛw fana caman labana ka salo ka bɔ o bolo ka sanga ni wulumasiri tabaw olu ka wulikajɔw ye a ko ka fara o kan an ka taa Segu Sido ani Bazado a ko an ka taa Jurakaw fɛ yen a ko hali bi u bɛ Segu marabolo kɔnɔna na a ko wulumasiri tabaw fana ka bolofara min bɛ yen a ko Lala Kuyate o fana taara bali juguw la Lala Kuyate u bɛ minnu salo la motoba dɔw sanfɛ tuma min na o kɛn bɛ ka o ɲɛma dogo kungokolo fantan ni banta kɔnɔ a ko wulumasiri tabaw o ka sanfɛ susuli kɛra sababu ka se ka yafuma b'a la o caman kɔnɔ o ninkɛnɛ karaba a ko Lala Kuyate ka fara o kan o dagawuraw fana minnu minɛnw kun bɛ o bolo ko ni tasuma mɛnna olu bɛɛ lajɛlen na a ko chef d'état-major général des armées a labana ka yira ka fɔ Lala Kuyate a ko foli bɛ taa ka ɲɛsin wulumasiri cɛdenw ma ka sɛgɛn n'u ka baara ɲɛdɔn ye ani baara kɛcogo ɲuman min bɛ kɛ o fɛ dugu jɛgɛ 20 walasa ka se ka hali bi jamana kɔnɔdenw o ni o bolokɔnɔfɛnw ta k'o kisi a ko bɛn ye ne baara hukumu kɔnɔna na a ko Sulemani Sidibe ale de y'o fana fasiri ayiwa Samaira an bɛ dugawu kɛ hali bi an b'o de fɔ an ka finitigiw ala k'u fanga se jugu ala k'olu dɛsɛ o la an bɛ indépendant ta Samaira n'an y'o ta hali bi an bɛ to lakana ko binakun kan an bɛ a lase maaw tulo kan k'a fɔ ko nin waati in na k'a yira k'a fɔ ko Segu marabolo kɔnɔna na hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la seriba la ko Bamaci tigilamaw kɔni bɛ munumunu salon na o yɔrɔ kofɔlen in na k'u bɛ ka se ka jatigɛ kɔni don dugu in kɔnɔna na awɔ a kɛra sababu seribalakaw fɛ ka se ka seribala dugu maa dɔ un notable dugu maaba dɔ kosɛbɛ o y'o fa Lala Kuyate un élu communal échappe à un enlèvement o ka yɛrɛmara kafo ɲɛmaa dɔ ko ni o sentɛgɛ sera k'o tila a ko Lala Kuyate a ko ka sanga ni kunnafoniyaw ye a ko min bɛ min fɔ ye marisikalo tile 19 tɛmɛnen o tɛ selidon yɛrɛ ye wa a ko su 2 heures du matin waati a ko Lala Kuyate maa dɔw minnu ma se ka bugun natigɛ a ko olu ye heyi kɛ yafuma bala seribala dugu kɔnɔ a ko o don ani o ka o ɲɛsin yafuma bala Abulayi Mayiga ale ka denbaya ma a ko si ma kɔrɔsiyɛ ye a ko Abulayi Mayiga ale ye jɔn ye a ko usine min bɛ yen ni o ye Sukala SA o baarakɛla kɔrɔ don wa Lala Kuyate an bɛ don min na fɔ bi seribala dugutigi o dankan kun don a ko Lala Kuyate tumana min na o donna Abulayi Mayiga ka denbaya kɔnɔ o taara bagabagaliw caman ta ka ɲɛsin ni cɛkɔrɔba in ma Lala Kuyate o tɛmɛnen kɔfɛ ka yira k'a fɔ ko olu ni bɛnkan dɔ kun kan ka sabati a ko Abulayi Mayiga a ma sɔn ka don olu ka bɛnkan sira fɛ a ko ni a ta k'a lajɛ a ko Abulayi Mayiga a filɛ ka janfa de ta ka ɲɛsin olu ma o y'o to o kɔrɔfɔ la n ka muru ni k'a turu Abulayi Mayiga Lala Kuyate muru turulen kɔfɛ cɛkɔrɔba la a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ɲɛ walen ɲɛna a ko maa si ma se k'a lamaga ko bɔn maramafɛn cɛjugu de tun bɛ o bolo o ko n nana ka ɲɛsin cɛkɔrɔba in ne ma ni kuma min ka di o y'o fɔ ni ka laban ka muru kɛ k'a fa Lala Kuyate o fagalen kɔfɛ a ko min bɛ tali kɛ hali bi maa jugu ninnu na o ye o kun
da alibi meri o dangan filana ka demaya kan alibi sirebla dugu konnana ako lala kuyate mimi fuye ale koni kelen ka kibara sura ka fo obe dugu kono lala kuyate medere ko de fuye ma so mane shubayu ale koni aye sentiga ni kolabata lala kuyate kaburi kata ajima de woro dola lala kuyate otara fon ale ko o kera minge lala kuyate ale sura kana mimi fuye able mega okono oye ofa ni fa cho jugu ina ako lala kuyate okum kono na kuno fo na yira ka fo o keni biche sirebla ka ofi ako dabe maye shnote maye ako lala kuyate kamana ga onna mebela jini dusukuna ako kamakle jigi ka fo o fana keni biche ako sirebla ka chama ko ni fule ka jige bidona mina on tale ko fe kata bismillah me nyono ani segu dugu konnana lala kuyate ako kamakle jigi ka fo sirebla ako yoro mine abe jamba jugu manunu ka yaf mabla kumani kuma ko ni be ka jota kanyeshi dugu ko fole mo lala kuyate kasangani o ka babalu tale kanyeshi omo kata madama dugu mo uluka basigi auche ako lala kuyate ni kero jugu de fle ka ke o fe ko kura ka beni marasulo kleta ani kononto samba flani mo woni woro ya ankoro ako segu marabulu konnana ako sire bala abe segu adu nyono che lala kuyate kumana mina ni bro segu ke kunda nyono dugu konnata ako lala kuyate ako urebe ke sababu ari be ka yira ka fo wuri da to kanyeshi wulu masir tabawma mari jamana chuwala ko mena o kasiga la magala mo ko ta ko che yoro ko fulina jango lala kuyate ka sena ni basigi ani kiliyayi sire balani adafe dugu bela jene konnana able maiga ali da ya fasiri kabo independent kono lala kuyate anya salo kaboye Samaira ami do ke nyokoyi ya rabbi al sala ka jamana en kisi ala ka bobulula ala yara wonu tanga amina Samaira wala ami do indicateur de renouveau konna na nyuta amta samakili buguru na sirai ibai ka fo samakili buguru koni ale anga bo samakili buguru anga boy anga na bemako anga ka fo mi metalike immeuble ote wala daga bana suba munumbejo sira kerefe lawla anya ka fo dawda bugu o do koni frilay ni sen fe mamu kan olu jogina olu chele ba soro matan ani kele o ka joginda ka jugu mo duru ko alsa olu bi ka nyino olu mai Samaira chelo lala kuyate ako ni kobai kamana gan koyi ako lala kuyate akera koyi ako ya foto mina ni ko ni daga bana soyi ko ma ko R+4 o jumai ko te 4 étages ya étage bulu mu be bla ko dafo yen yin ngari ko R+4 R+4 ore 4 étage a fallen flinyana bashite anga tanai la kuyate ako ni muni daga bana soye ya foto mina adola abiso ngaka oye ako isomino abiso ngase étage nane bonyongo ma osolo to nyonga ako la kuyate okone fleka dafri ka beni karido ula dayan fonye dauda bu sira farala ako la kuyate bamako faba konnana ako mingera sababu ka mamu wa bonyongo ko no jowi ako mata nenkele mamu wa inchela ulu ka jogu da sebe ko juwala ako la ko ete ulu ko ni sawla katanu o yef mabala kenya tira mo yoro jango o kasiga demeta kanyeshi olumo la ko ete maduru be ula mi maduru ni inchela dendani kelembe ala munu binaka biya ulu ko be bogo chela la ko ete ubala ka bogo wo be tugo be kasiga bo udala ako la ko ete ni kewele jugu akera ka benenge tan ulu vla watimo ako yorola yoro mine abe agence orange faso kanu o masurian la ako mamunu ngoni ngasuru yoro ina ako ne akera o chamanyena we ayira ka fodala kwete nusu ngoni abinto ko abe akme la halamina o de ko coulage du béton utumika béton ni da o ebo do o ya béton da coulage du béton e de be don de nala kuyati ako akume o hakede la ako kuna funa yira ka foko kura ako mi metalike iyaf mabala la kuyati so nyira tigibatigi les propriétaires de l'immeuble ka fara adengeka ani ainsi qu'un proche ana masuma modo ako ulu be maduru chela maduru munu ale binu obe bogo duguma Samaira kala masibai ulu ko ni binaka biya la kuyate ulu masiga bo o bala ka bo wo be chogomina wala sa ka se ulu bo igere dumbia ale de ya fasiri Samaira amaye wele blaka nyeshi ingénieur ni expert uma ni kumunu mesega nunke
samara kuku ɲɛfɔ an ɲɛna o ko ko masiba ye dɛ ko enquête bɛ sen na ka dɔn ka fɔ mun ne kɛra sababu ka na ni so in dafirili ye kosɛbɛ ko yala ko sojo minnu de man ɲi wa nɛgɛ minnu kɛra a kɔrɔ olu de ka fɛgɛ wa k'ale minnu bɛ baara kɛ olu t'a dɔn wa ɲininkali ko nin filɛ nin ye nka a jaabi walasa k'o dɔn o de ye enquête bɛ sen na o ye tiɲɛ ayiwa an bɛ dugawu kɛ maa minnu joginna ala ka kɛnɛya ɲuman d'u ma minnu ma se ka ye fana ala k'u ɲuman bɔ awɔ o la an bɛ to Yusuf Sisoko awɔ an bɛ to indicateur kɔnɔ Yusuf Sisoko n'ale ye kunnafoni dila ye an y'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na ni kiiri tigilamaw kɔni tun bɛ ɲɔgɔn sama la jaabiw bɔra ka bin Lala Kuyate a taa ko fɔlɔ ka taa jɔ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ o kɛra marisikalo tile 9 san 2026 a ko ka sanga ni o ye a ko parquet tun ye san 5 kaso 5 ans de prison ferme ka ta ka da a kun a ko Lala Kuyate o ye hukumu kɔnɔna na a ko min bɛ taali kɛ kunna an kɔrɔ ntɛnɛndon marisikalo tile 23 la a ko tribunal du pôle national de lutte contre la cybercriminalité olu ko n'a yira k'a fɔ Isufu Sisoko kunnafonidila don n'a ka di directeur de publication du journal Alternation o don a ko Lala Kuyate jalaki min ta mɛ ka bin a kan o de ye k'a fɔ dankari la a fɛ ka ɲɛsin jamana wɛrɛ o jamana kuntigi ma Lala Kuyate et au crédit de l'État a ko hukumu kɔnɔna na san 2 kaso datugulen 2 ans de prison ferme ani sefawari miliyɔn 1 Lala Kuyate a kan k'o sara a ko olu de taara ka da Isufu kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Isufu Sisoko kunnafonidila don n y'a f'i ye cogo min Lala Kuyate n'a ka di ye a fɔ journal min bɛ yen ni o de ye fasiri gafe ni o ko ma ko journal Alternation a ko o directeur de publication de don a ko Lala Kuyate hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ nin cogo la jalaki ta mɛn ka bin Isufu Sisoko kan k'a jira k'a fɔ a da o de ye fila kɔnɔ bin tigɛ a ko ka sanga ni yafuma b'a la jalaki talen ye ka bin jamana wɛrɛ o jamana kuntigi kan a ko Lala Kuyate ka sanga ni yafuma b'a la sɛbɛnni dɔ kɛlen ye a ka kunnafoni gafe kɔnɔ o de ye la publication dans son journal d'un texte jugé outragé envers un président étranger a jɛlen don a ko tubabukan in jɛlen don a jɛn tɛ a ko a ka kunnafoni gafe min bɛ yen a ko sɛbɛnni dɔw de yira o kɔnɔna na min ni a ko ni ye mɛn k'a fɔ jalaki de bintɔ don ka taa ka ɲɛsin jamana wɛrɛ o jamana kuntigi ma a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ Isufu Sisoko maya dépôt o taara ka da a kan février tile 5 a ko Lala Kuyate o nɔngɔni fɛ Isufu Sisoko kɔni tun y'a yira k'a fɔ jɔn ko ala ko min fɔra ko tiɲɛna ko ale jo tɛ a la bon nanzarakan na a ko placé sous mandat de dépôt le 5 février Isufu Sisoko avait reconnu son erreur et présenté des excuses lors de sa première comparution à l'audience du 9 mars dernier a ko sɔnna k'a fɔ jɔn ko ala min fɔra ale sɔnna a ka fili ma wa ale tɛgɛ fila bɛ a kɔ yafadili don ka ɲɛsin yafuma b'a la Lala Kuyate nka o na kɛ a bɛ n'a fɔ bamananw ka kuma don ko hali ni sojuru kabu b'a bɔla fo k'o tɛ dɔ bɔ sɛ sɔngɔ na Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o de kɛ bɛ sababu san 5 min kun ta mɛ ka ɲɛsin Isufu ma a ko labanna ka kɛ san 2 kaso ye ka taa ka ɲɛsin a ma Lala Kuyate ani sefawari miliyɔn 1 a na o sara Igre dunya ale de y'a fasiri Samaira an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma kɛ k'u fura ye o don a ma nɔgɔn baasi tɛ o la sa an bɛ nouvelle horizon ta n'an y'o ta an bɛ taa Sanga ale bɛ Bajangara mara la an y'a ye k'a fɔ yen maaw olu kɔni kɛlen don ka wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka sanga ni Bamaji tigilamaw ko ni u bɛ ka ye nin yɔrɔ kofɔlen in na nin waati laban ninnu na n'i ye a ta k'a lajɛ Bajangara marabolo kɔnɔna na a ko Lala Kuyate y'a fɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnama dugu min ni a bɛ Sanga ko fɔ a ko duguden caman ko ni Lala Kuyate a ko o kamanagan bɛ fɛn tɛ o da a ko Lala Kuyate kamanagan o de sɔrɔ min fɛ o de ye k'a fɔ jarawilakulu caman de yelen ye minnu salo la o ka marabolo kɔnɔna na ka bɛn ni kari don marisikalo tile 22 san 2026 ye a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko maajugu ninnu caman ko ni yera moto baw de sanfɛ minnu ni o b'a la ka minnu salo kɛ taa ni segin bunna kun kan Sanga o dugu kɔnɔna na a ko Lala Kuyate maa caman ye a yira k'a fɔ sigama ko nin kɛmɛ minnu na ka yira k'a fɔ Lala Kuyate ces individus identifiés comme venant de leur base située à Bombo ont emprunté un itinéraire passant par Idjeli et Koma avant de pénétrer dans Saga a ko Lala Kuyate maa do minnu ma se ka bunna tigɛ ko nka siga kɛmɛ o la k'a fɔ jarawilakulu dɔw bɛ yen minnu dagayɔrɔ bɛ Bombo o dugu kɔnɔna
kɔnɔna a ko a bɛ n'a fɔ o bɔra yen de ka tɛmɛ Ijeli dugu fɛ ka na se Kɔnga o bɔlen kɔfɛ Kɔnga pont dɔ bɛ yen ni sanga cɛ o y'o pont tigɛni ka laban ka o kari ka don Yafama Bala sanga dugu kɔnɔ a ko Lala Kuyate o dɔnnen kɔfɛ a ko les hommes armés se seraient arrêtés brièvement à la mairie u y'o kun da mairie kan Lala Kuyate ka taa fila foyi ni ka sɔrɔ ka laban ne ka tɛmɛ ni o ka sira ye k'o kun da bɔnbɔn dugu kan a ko Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fala dɔ de bɛ yen a bɛ n'a fɔ yen ko nin ye o dagayɔrɔ ye o taa bɛ bisimila minɛ yen de a ko wele kɔni datɔ don maa dama min bɛ taliki dana Amasago maa dɔ la ale kɔni y'a seereya k'a fɔ ale ye maa ninnu kɔni lamaga la a ko wele bɛ da ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma dɛmɛ ni dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin olu ma Lala Kuyate sani a ka kɛ n'an kun y'a dɔn ye a ko Lala Kuyate ni so ma ɲɛna min na k'i bɛ sojoro Mahamani Ture ale de y'a fasiri ayiwa Samaira ma jigiya k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u bɛna welekan in mɛn u bɛna fɛɛrɛw tigɛ yaasa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana o siratigɛ fɛ ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ an soir du Bamako ta Sanafɔkɛ sɛgɛnna kelen an bɔra sunkalo la ayiwa n'an soir du Bamako ta Samaira an bɛ taa Kayi sira kan Kayi sira an y'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na ko a kɛ n bɛ gɛlɛya ye wele kɔni dalen don ko yanni samiya baaraw cɛ ko Kayi sira ko a ka se ka lajɛ Lala Kuyate Kayi ni Bamako cɛ sira fasirikɛba o de ye Maimuna Dunbiya ye a y'a yira k'a fɔ sira do Lala Kuyate min nafan ka bon a ko jamana o wagande Yafama Bala o yakubali la a ko jɔyɔrɔba de bɛ a la a ko ni a ta k'a lajɛ a ko a bɛ deli ka kɛ sira ye sira min na ni an bɛ taa Yafama Bala bɛɛ la dumuniw caman salo ka na Lala Kuyate ka bɔ Kayi fɛ ka na ni a ye Bamako a ko nka bi n'a ka biya a ko ni jamana ɲɛmaaw ma fɛɛrɛ kɛ yanni samiya donni cɛ a ko Lala Kuyate a taa ni segin dɔ bɛ sɔn ka fara a gɛlɛya kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko sira min kɔni don Lala Kuyate a ko ni maa bɛ se ka tɛmɛ a fɛ ka taa Mali jamana a dancɛw jamanaw caman na a ko o hukumu kɔnɔna na a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sanni feere bonna kun kan maa dama Mali ye ani a dafɛduguw caman ni ɲɔgɔn cɛ a ko k'a sababuya kɛ Lala Kuyate n y'a fɔ cogo min na a ko feerefɛnw caman de bɛ tɛmɛ yen fɛ maa dama maaw caman de bɛ don ka bɔ o sira fɛ a ko nka Lala Kuyate an bɛ don min i n'a fɔ bi a ko nin sira in bilama a bɛ lahala la sira min ni a bɛ maa misi ni ka laban k'i bila kamana gana a ko Lala Kuyate ni a ta ka lajɛ a ko Kayi sira bilama ni ko ni kɛ a kan o ko ni nanzaraw k'a ma ko un parcours de combattant a ko a sɛgɛn baara ka bon kosɛbɛ a ko les véhicules s'endommagent rapidement a bɛ maaw ka mobili ni k'o tiɲɛ teliya a ko le temps de trajet s'allonge considérablement a ko n'a sɔrɔ tile fila don a dɔw la i bɛ tile saba ɲɔgɔn kɛ a ko les risques d'accident augmentent a kɛ a bɛ kɛ sababu ka na ni accident caman ye a ko Lala Kuyate ka fara o kan les transporteurs dénoncent les pertes économiques énormes dues aux pannes fréquentes a ko min bɛ taa ka taa minɛnw donni ka na a ko olu b'a la k'a yira k'a fɔ a bɛ tiɲɛ lase olu ma bawo mobiliw bɛ tiɲɛ kuma ni kuma minɛnw kan ka don waati min na o tɛ se ka don o waati a ko carburant fana mobiliw bɛ o carburant caman jeni ka sɔrɔ o ma se ka yɔrɔ caman boli a ko ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Lala Kuyate a ko ninnu ye degun ye a ko hukumu kɔnɔna na n'i ye a ta ka lajɛ maa minnu bɛ a mobiliw ta ka taa o mako ma ɲa ni o ye passagers ye ils subissent fatigue insécurité et un confort extrême a ko olu fana Lala Kuyate sɛgɛn ani degun caman de bɛ sɔrɔ o fɛ a ko hukumu kɔnɔna na a wele datɔ don ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma sani samiya donni cɛ a ko cogo min na u ka se ka fɛɛrɛ dalu sigi sen kan walasa ka se ka magɛn ta ka ɲɛsin sira kɔfɔlen ma sira min don ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana sɔrɔ o yakubali la a ko Lala Kuyate Maimuna Dunbiya ale de y'a fasiri ka bɔ Sowadɛmɔgɔ kɔnɔ e ni ne anw ta kɛra ni ka a walawala ye an sera ka min fara ɲɔgɔn kan Lala Kuyate Kodi kosɛbɛ Sanafɔkɛ a tɛ tɛmɛ nin kan an b'i fo k'i barikada Fasiru u sɛbɛkɔrɔ walawala la an b'a jigiya k'a fɔ kanubagaw u ye faamuya sɔrɔ bi kunnafoniko ta sira la nka ni maa min mago bɛ faamuya wɛrɛ la i bɛ se ka nin fasiri kelen sɔrɔ n'i ye nin fɛn sɔrɔ an da sera min ma i n'a sɔrɔ a kɔnɔ n'a se ka caman fara i ka faamuya kan o la o siratigɛ fɛ an ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔnin na yanni an ka Madame Keyita bisimila ko les plats de chez nous awɔ an bɛ taa ka na Amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani
Mbo gundo dima. Te Zara. Mon père, an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Ni y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? surprise k'i E ye nin dɔn wa? a bi yan. A man kan ni. Sisan kɔni i ye Teko jaabi. Te Zara, Tew ka te de ye. A bi san 30 bɔ. Ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den. U y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ. Wa ne b'a infusé de min han. N bɛ min f'i ye, i hakili to a la. A bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye. Tew ka te. Sonsan bɔlen bɛ fali fɛ. Nka a den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ Te Zara ye. Ma kelen ka danga mɛna budu Diɲɛ e Ala. Farafidenu jɛra ka duwa kɛ Te Zara ye. Ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye. Ala. Te Zara. Lala Kuyate. Samaira. Tiɲɛ yɛrɛ la. Sɛgɛnnafiɲɛbɔ a bɛ kɔmasuru kan. A b'a ja kosɛbɛ. A n'o tɛ a kuma tɛmɛ nin kan. A dɔw la seli sugu caman kuna sɔn ka bɔ o kɔrɔ. Ayiwa o la sa Samaira an kɛlen don ka te Zara kun filanan min an bɛ na an ka rubrique ma. E y'o min ya? N y'o min dɛ. A bɛ cogo di? Ayi a tɛ fila fɔ ne y'o fɔ o te duman kɔ kɔni ayi n'i bɛ fɛ k'o nɛnɛ dɔrɔn i bɛ te Zara k'i taama ɲɔgɔn ye. Baasi tɛ n'o don an b'o fɔ k'o waliɲuman dɔn. Kosɛbɛ. K'i yɛrɛ fo. O diyara n ye. Yɔrɔ n'an b'an denmuso fo. Jangi Jawara. Madame Traoré. Awɔ an b'a fo. Ale e fana den don wa? K'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ fo. Ne den don. A ye den don. Awɔ. Baasi tɛ. Awɔ dɛ. Siga foyi t'o la. E teliya kuma de don. O siraw kɔni ka ca. Kosɛbɛ. O la sa an na sira di Madame Keita ma. Les plats de chez nous. Plat dumanba min mana k'a bolo bi. Tiɲɛ don. A ka se k'o da kanubaw kulo kan. Madame Keita e ni sɔgɔma. Se yɔrɔ ni sɔgɔma. Kɔri baasi t'aw la. Alhamdulillah. Ala ka tile yɛrɛ d'an ma. Amina yarabi. Ala ko nɔgɔya. Amina. A garisigɛw foni. Amina. Jama kunna di laban ɲuman ko di aw ni Amina yarabi. Ala k'o dugawu bɛɛ minɛ. Seli jara. Alhamdulillah an ɲuman y'a kɛ. Yaro i ka selimafini ɲana dɛ. Yɔrɔ de. A ka selimafini don. Awɔ a ka selimafini don. Ne fana ta ye nin ye. Samaira ta in ma ɲɛ o. O tuma an b'an ko ka seliba ko o bazɛn ko. O bazɛn o ɲɛɲini. Hali malaw fɛ. Yaro. O la an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Kosɛbɛ. Ala san caman yira an na. Amina. Ala seliw caya. Amina. Ala ka baaraw yiriwa. Amina. Ala yiriwa kɔnɔ. Amina. Ala ka an ni kanubaw. Ala k'an tin don ɲɔgɔn na. Amina yarabi. Ala ka jamana basi. Amina yarabi. O la les plats de chez nous an ka dumuni i kanubaw sama furu tɛmɛnen kɔfɛ n b'i bolo bi. Min b'an bolo bi an ka selisogo ayiwa n y'a dɔn o dɔ b'an bolo bi. Awɔ ayiwa communautaire daga di sisan seli la an b'a ye kuma caman an bɛ sogo jeni de kosɛbɛ n'an bɛ min jeni an b'o tobi ou bien k'a basa basa donc an ye min sɔrɔ ka yira o la n'o ye tobi wɛrɛ ye sogo la an ka jɛgɛ filɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ se ka kɛ misi sogo ye a bɛ se ka kɛ saga sogo ye parce que dɔw bɛ saga faga dɔw bɛ misi faga dɔw yɛrɛ ta ye sɛ ye bɛɛ n'i se de don donc min kɔni b'an bolo bi o ye misi sogo ye ayiwa an ka jɛgɛw lajɛ n'Ala sɔnna. Rejim filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ɲanima aw sigiyɔrɔ la a ka rubrique Mali de bi an bɛ Titibugu la an ni muso baro don an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ bɛ n'an yɛrɛ présenter Liba i ni tile. An k'i yan kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na yɛrɛ i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu n'i ka baarakɛta fan fɛ jamu ye. Ne tɔgɔ Madame Keita Mariama Doumbia mini fast food mini bureau pour ne ka entreprise. Donc Liba i bɛna jumɛn tobi ka yira an na bi. Ne nana caprix de dilan ka d'aw ma min ye pomme de terre farci ye. Caprix ayiwa hali ni an ka jɛ k'o caprix tobicogo filɛ ɲɔgɔn fɛ. N'an bɛna caprix dilan sisan an mago bɛ kɛ pomme de terre sogo sini seleri ni layi ani persil an mago bɛ se olu de ma ani kɔngɔ o ni lori ye ani jaba an bɛ jaba dɔ tigɛ tigɛ o ni cube d'assaisonnement ani tulu bidani tulu an ka sogo sauté donc an bɛ jaba kɛ ta la ka sogo sini fana kɛ ta la an ka épices seleri ni layi ni persil an b'olu k'a la ani cube d'assaisonnement o ni kɔgɔ mais ne kɔni tɛ tulu k'a la dɛ ne tɛ tulu k'a la parce que sogo yɛrɛ déjà
engraisser kosɛbɛ généralement donc ne tɛ tulu k'a la ne bɛ n ka sogo kɛ ta la dɔrɔn k'a lamaga sisan nɔ fo ka taga a ji ja ka bɔ a kɔrɔ awɔ sisan an bɛna n ka pomme de terre kɛ kolon kɔnɔ k'a susu kelen kelen pour que a kuru kana k'a la quoi je conseille a ka susu kelen kelen fo ka taa nugu n'o nugura i bɛ dɔ wɛrɛ k'a la o la i ka pomme de terre bɛ nugu ka ɲɛ mais ni purée machine bɛ min bolo bɛ se ka ta k'o yira awɔ a bɛ se ka kɛ ni purée machine b'a bolo a bɛ se ka kɛ ni purée machine mais ne kɔni ne kɔrɔmuso ye n dege a la tantɔ de awɔ o fana ka fisa parce que kolon o bɛ bɛɛ bolo awɔ donc n b'a f'i ɲɛna ni fanga t'i la i tɛ se ka ni susu dɛ n'a mɔna susu man go n'a mɔna susu man go mais ma nɔgɔn dɛ ni sunalo in na musow sɛgɛnni dɛ nka buguda la mais nin fana ye sababu ye ka fisa baraji b'a la i ka to ka recetteninw falen falen don o don ne teri ninnu ni fana b'an sɛgɛn o ye IDD recettew de ye ni IDD recettew caman b'an bolo o fana b'a nɔgɔya avec cube d'assaisonnement de k'a la fana k'an b'a susu pour que a ka don a la en même temps parce que n'a cayara a lamagali ma nɔgɔn pati dɔ ta pomme de terre i b'o ta k'a i tɛgɛ kɔnɔ tan cogo la mais i b'a pɛtɛ cogo dɔ fana dugumala kana fɛgɛya kojugu o la i bɛ sɔrɔ ka n'i ka sogo ta i ka sogo sotelen ta o dɔɔni k'a kɔnɔ n'o dɔɔni k'a kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'a datugu i bɛ sɔrɔ k'a datugu dɔɔni dɔɔni tantɔ i b'a datugu ka kɛrɛw de layɛlɛ sanfɛ et puis i kana fɔ k'i bɛ pomme de terre fana dɔgɔya kojugu ka sɔrɔ ka a fɔ k'i b'a sama ka bɔ sogo la sinon a bɛ dayɛlɛ voilà ni y'a datugulen i bɛ sɔrɔ k'a mɔ ka ɲɛ i bɛ sɔrɔ k'a mɔ ka ɲɛ n'a ka di i b'a pɛtɛ dɔɔni n'a ka di i b'a kɛ rɔnlamani voilà an ka complexe mɔmɔli bannen donc an bɛna kɛ tulu bilenni ba la parce que pomme de terre mɔnen don ka ban viande fana mɔnen don ka ban donc a bɛ dore dɔrɔn de et puis man ka kutu caya ale la sinon a bɛɛ bɛ yɛrɛkɛ a bɛɛ bɛ warawara ale man ka caya tulu la fana kana tɛmɛ den 3 den 2 kan walasa a bɛɛ ka se ka fɛrɛ awɔ a bɛɛ ka se ka fɛrɛ a ka bilen tulu température ka yɛlɛ kosɛbɛ parce que tulu b'a caya tulu température tɛ yɛlɛ quoi ka yɛlɛma yɔrɔ c'est délicat dɛ ni yɛrɛ ka nɔgɔn ni rɔnlama ye n'i ye rɔnlama kɛ application mɔnen bannen nin y'a jirannen k'a dori ayiwa wa ko ni man ca yɛrɛ ko ni man ca yɛrɛ ja pomme de terre bɛ se ka kɛ ko caman ye se ka kɛ ko caman nin ka ɲi muso bɛɛ kɔrɔ yɔrɔ sunkalo barikama in na a teli a ka teli a dépense ka nɔgɔn wa a musaka très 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 simple mɔgɔ cunnen ka dɔrɔn ou bien hali bɛ se ka buran fana ni yɔrɔ folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma n bɛ Segi Fila TV jama bɛɛ fo a filɛbaga jama bɛɛ fo n bɛ n ka belle famille fo n bɛ n ka famille fo n bɛ n cɛ fo n bɛ Ami yɛrɛ fo tɛ ale min yɛrɛ sababu ye ka nin recette in yira Bamako bɛɛ la ani Mali bɛɛ la o tɛ ne y'o de fɔ aw ɲɛna c'était simplement nɔgɔman min ka teli k'o yira musolakaw la musolakaw dɔrɔn fana tɛ dɛ cɛlakaw b'a la walasa cogoya min na bɛɛ bɛ se k'i ta ayiwa ni de tun b'an bolo ka yira u la n'o ye Caplux ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Bala Kuyate Samara i bɔra ka nin plat dumanba in ye dɛ an y'a ye dɛ i y'a dɔn o k'a tɔgɔ Caplux
Caplux. Bamanankan do wala nazarakan do. Bon, nazarakan do. Kosɛbɛ. A bamanankan la pomme de terre sugumaw tɛ. O don. Ayi na bɛ fɔ furufurulama de don. O don. Caplux. Ka pomme de terre susu. Ka pomme de terre balabala k'a susu. Donc o y'a sɔrɔ I ka sogo b'i bolo. N'i y'o kɛ sandusi ye. Sandusi ye. Donc I bɛ sogo k'a kɔnɔ dɔrɔn. K'a bila. Ni nin fana ka di ye n'a ka di ye I bɛ fɛ ka dɔ fara a kan I bɛ se ka an ka boromugu ninnu filɛ k'a bila chapelure la k'a yira o bɛɛ bɛ se ka a tɛ yɛrɛkɛ hali ni fana la a tɛ yɛrɛkɛ mais I risque dɔɔnin ka tɛmɛ faut que I ka patience de kɛ ka tulu bilen kosɛbɛ donc dɔ in fana la n'i bɛ fɛ ka enrichir yɛrɛ komi jaralakaw ka du ka bon donc n'i bɛ fɛ ka enrichir I bɛ se ka boromugu k'a la chapelure o fana b'a giriya kosɛbɛ o ye tiɲɛ vraiment an ka tɛ tɛmɛ nin e sɛri ɲɔgɔn kɛ wa sini bɛ min kɛ a banna e tun bɛ se ka kɛ wa ne tun bɛ se kɛ ni a bɛ kɛ ten tɔ mais forme min ka di I bɛ se k'o k'a la forme ka di awɔ n'a ka di I bɛ se k'a kɛ cœur ye comme o ye jarabi maaw ta ye n'a ka di I bɛ se ka kɛ jamujan ye forme o forme ka di I yɛrɛ bɛ se k'a i b'a kɛ karo fana ye awɔ n'a ka di I b'a kɛ karo ye mais ale kɔni filɛ nin I b'a kɛ tulu kalaman de la tulu ko t'a la situlu tigɛ tulu a bɛ da bɛɛ la situlu bon Samara mun situlu ko bila n'i bɛ Bamakɔ de situlu fana n'a sɔrɔ yan situlu I bɛ se k'a k'a la mais situlu tɛ Bamakɔ wa ayi ne bɛ Bamakɔ mais an tɛna yira mɔgɔ de ka nin yɔrɔ sa ko den tɛ hali ni ka wusa mais situlu dunna ka dɔgɔ Madame Keita a fɔ an tɛna yira min kɛ ni situlu ye situlu tɛ Bamakɔ wa a fɔ ni bɛ ka image ta k'a ci non mais c'est normal yirimasokaw la n'olu y'a ye olu b'a situlu bilen k'a k'a c'est normal ne ka ɲininkali kɛ comme an ye senu foyi an ka mɔgɔ dɔ k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ o fana bɛna kɛ o n'o ko b'a kɛ il faut que k'a dɔn a bɛ se ka kɛ situlu fana na a bɛ se ka kɛ tigɛ tulu da bɛ k'o la I b'a kɛ situlu bilennen na ka kanga mun b'a sanfɛ I b'olu bɛɛ bɔ yen donc k'a bila situlu kalaman na a bilennenba a wulilenba I bɛ se k'a bila o la awɔ n'o de kuma ɲɛ k'a fɔ ko jara ni ye nin ye ka sɔrɔ an m'a dun fɔlɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye dumuni nafama ye parce que pomme de terre filɛ nin ye ale nafa ka bon sogo fana bɛ ten jabaw fɛn fɛn b'a la a bɛɛ ka ɲi mɔgɔ ma et puis a bɛɛ bɛ sɔrɔ an fɛ yan attention an ne ko pomme de terre da ka di a bɛ joli la bi a pomme de terre da ka di a bɛ kilo bɛ 80 na bi ne b'a dɔn n'a bɛ 80 na awɔ kilo bɛ 80 o kuma o de da ka di yan a da ka di kɛ n ko kilo tun bɛ 100 ni kɔ la an bɛ 100 ni kɔ mais anw ka ko fana ɲɛmɔgɔ tun bɛ dɔ fana la o de don saison ko don n'a bɔra ne tuma min kosɛbɛ généralement funteni de la I b'a sɔrɔ pomme de terre bɛ bɔ wa a marali fana ka gɛlɛn nin waati la dɔɔni an bɛ nin san tuma dɔ la 40 a tila ka so niveau la bon Sikaso bi ni télé b'a sɔrɔ sɔgɔna min tɛ 80 yɛrɛ bɔ o mana an bɛ Sikaso bɛɛ lajɛlen fo ɲɛyɔrɔ la pomme de terre ko la kosɛbɛ a mana kɛ ɲami ma an tɛna sogo dɔ Sikaso ko la pomme de terre bɔra ko la hali n'a kɛra bɔrɔ 2 ye e kelen ne kelen a banna komi Samayira bɛ yen nɔ an n'ale ta ɲini kɔfɛ n'Ala sɔnna pomme de terre furu a sɔn waati a sɔnni b'a la ka gɛlɛn dɛ a ma se pomme de terre sɔn tɛ ko ta ka di maa ma ten mais ne b'a dɔn an kanubaga minnu bɛ Sikaso kosɛbɛ o yɛrɛ Sɛnɛkɛlaw de ye pomme de terre sɛnɛni a tɛ mɔgɔ kɛ k'o di maa ma ten Madame Keita an b'i fo k'i baara ɲɛna ka kanubaa bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra yen juste un petit constat ce matin circulation na n y'a ye dɔ de ye accident kɛ cɛ kelen telimantigi muso b'a bolo den bɛ o cɛla a ye accident kɛ dɔrɔn den panna ka bɔ fitinin mais munna aw tɛ sɔn den ba ma bi Madame Keita jaabi e ka jaabi fɔlɔ di kɛ minɛn mun b'a bolo wa foyi t'a bolo a sigilen bɛ dɔrɔn den bɛ a kɛ bɛ ka den minɛ motomantigi bɛ ka da a moto ni ɲɔgɔn moto telimani bolila n'ale ni ɲɔgɔn voilà maintenant sisan le telimantigi yɛrɛ ka accident kɛ dɔrɔn den panna olu bɛɛ ɲinɛna den kɔ parce que ale kɛ telimantigi ɲɛsinnen moto ma muso yɛrɛ ɲɛsinna a yɛrɛ ma donc den panna de ka bɔ donc den yɛrɛ bɛna duguma sɔrɔ donc dɔ de ye den minɛ mais yɔrɔ maaw tun y'a bamu don ayiwa o ye tiɲɛ a kun tɛ s'o ma munna basi n'a ye muso misɛnmanin de don munna aw bi anw bi muso wa muso misɛnmaninw caman tɛ se den dɔw ma bon Samayira ne b'o dɔn dɛ sinon hali sisan ne ka denw ka bamananw bɛ yen e bɛ den bamu ne bɛ den bamu k'a ta ne ka den filaninw la
olu bɛ san 11 na bi olu ka bamanan bɛ ne bolo fu fitinin a fɔ mɔgɔ min k'e ye den bamuna ne fana b'a bamu Samaira mais sisan a bɛ sɔrɔ sisan musomisɛnninw b'a fɔ mais Samaira est-ce que den fana kan ka damu ka sigi moto kan a bɛ moto ka den bɛ kɔ la mais fana ka fisa ka c'est cɛmancɛ la parce que cɛmancɛ la a exposé len don sisan n'i y'a kɔnɔ parce que an ka dugu la n'i ye den bamu fɛn na de i b'o sigi kungoyan fan fɛ a mana kɛ cogo o cogo ni sɔgɔ kɛra a bɛ se ka kɛ fɛn ni ba binna a kɔ kan mais sinon c'est que sur den kun tɛna pan ka bɔ kɔni a tɛ pan ka bɔ maya mais ni e m'a bamu don a b'e tigɛ kan a b'e sigi donc ni fɛn kɛ dɔrɔn e bɛna den kɔ o ye tiɲɛ e bɛ yɛrɛ ɲini o a bɛ kɛ dɔw fana ɲɛna k'o ye sécurité de ye k'a sɔrɔ i bɛ ka aw bɛɛ exposé baasi ayiwa laseli kelen bɛ don dɔrɔn k'a fɔ dɔnbaw ye n'u janto la n'u bɛ yɛlɛ bolimafɛnw sanfɛ u ka denw bamu jango mɔgɔ tɛ kasara na kuma dɔn ni kasara kɛra sɔrɔ fɛn yan tɛ ala dila la i den ni ka se ka kisi ayiwa e yɛrɛ fana hakili ka se ka sigi bon ne y'a faamu min na a tigi kun parilen don a ka selifini na o t'a fɛ selifini Samaira y'a fɔ yan a t'a fɛ selifini ka dogo selifini ka fɔ o b'a fɔ ko i parla dɔ y'a fɔ de Samaira a bɛna fɔ minnu t'a o kunkolo dilan ka mèche dɔ la ka banga musɔrɔ sigi ma ka banga casque don kun jumɛn b'o la o t'o ye voilà donc nin fana ta kun y'o de ye ala ka hakili ɲuman an bɛ dugawu kɛ sa ala ka hakili ɲuman d'a ma n'o tɛ a ma nɔgɔn an ka den bamu fara an bolo kan surtout n'an bɛ bolimafɛnw kɔfɛ surtout moto c'est encore plus prudent n'i t'a fɛ ka bamu kɔfɛ dɔ fɛn dɔ bɛ ɲɛfɛ o bɛ den coro min na kankuru voilà donc k'a don c'est encore plus sécurisé aussi ça c'est vrai n'est-ce pas n'i y'a dɔn k'a kɔrɔbalen don dɔɔni a bila kɔfɛ i ka fini fana kɛ k'a siri ani i siri mɔgɔw bɛ yɛlɛ i la mɔgɔw ka yɛlɛ i la o ka fisa masiba ka kɛ ni den ye gitɔrɔn sanfɛ kosɛbɛ n'i ye fini sɔrɔ ala ka kɛra tafe kelen ye i y'o kɛ ka ni siri c'est très important non parce que ninnu ye cas ye cas minnu na bɛ mɔgɔ échappé mais n'an ye min ye circulation dɔrɔn du coup a dit que tu vois c'est très important de changer parce que ça permet à plus d'un d'en tirer profit de comprendre non seulement les conséquences et puis vraiment de se dire de prendre des précautions voilà parce que musomisɛnninw caman de bɛ yen n'o pari ka ban den tɛ bamu bilen den tɛ bamu bilen o de don an tɛ se ka baara an ka dagabara basanw na ka den da kɔ la o ma ɲi dɛ Samaira n'o kɛra fini bɛ ye cogo di j'ai hâte de te voir porter un enfant Amina kɔrɔfɔ kunjɛ kɔrɔfɔ kosɛbɛ an ma filɛli jamaw bɛɛ lajɛlen fo bari n'i y'a ye olu bɛ sigi k'an lajɛ kanu ko ni kanu ma fɛn fɔ ma jufa donc an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la les plats de chez nous kanubagaw n y'a dɔn an ye sunkalo an ye dɔ kɛ en enregistrement na sunkalo ko ma nɔgɔn ka tila k'a fɔ k'i bɛ tila i ka sunkalo la ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ so i fɛ yen nɔ a ma nɔgɔn a baara ka gɛlɛn donc enregistrement yɛrɛ ye baara min ye wagati jan de don donc k'a fɔ k'e y'i ka baara bɛɛ bila k'an reçoit an b'aw fo dan tɛ foli min na wa ka foli belebeleba d'u ma ka tila ka yafa deli k'u fɛ n'an donna min gasi la u ka yafa ma baara bɛ n'a taabolo don a bɛ se ka kɛ i bɛ don dɔ gasi la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama donc an bolo fila b'an k'u ye les plats de chez nous halisa an m'u ka bila la ni mɔgɔ min mago b'an na u b'an wele numéro la n'o ye 79 63 39 59 n'ala sɔnna yala bamananw ko n'i y'a mɛn ko alimami ko kɔmɔgɔw de don o ye tiɲɛ n'o tɛ a nafa ko kelenna seli la dɛ il faut faire un coucou spécial à ton équipe de production o don n ka équipe mɔgɔ bɛɛ k'a ta sanfɛ message bɛ ci minnu ma an ka chefs fo ka n'a bila caméraman mobilitigiw la an b'u bɛɛ lajɛlen fo très important parce que ne tɛ foyi y'o kɔ parce que ni ne taara se aw ma ni caméraman tɛ jɔn b'a bɔ a ma nɔgɔn n'i y'a mɛn an bɛ se voilà n'i y'a mɛn an bɛ se caméraman fana ma dɔw de y'an ta ka se donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo mobilitigiw wo caméraman wo an ka chefs fana wo u bɛɛ lajɛlen fo n'ala tɛ foli min na bon Samaira i ye yɔrɔ in souligner kosɛbɛ parce que a ma nɔgɔn quoi n'i y'a mɛn anw de ɲɛ bɛ anw de la o ni ne kɔfɛ o de ka ca kosɛbɛ
la très important o ye tiɲɛ bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn kosɛbɛ k'a fɔ baara ɲɛna a ɲɛna yɛrɛ a tɛ tɛmɛ an fana ta fara kan k'a ka maaw fo kɛ kosɛbɛ muso min na ni to ye kɔni ne hakili b'o de la kosɛbɛ ne nana to di ne ma ka to di an m'o de fo k'o waleɲuman totigi sa ma de fo ka waleɲuman dɔn ni na ni to ye ka diya a ba la kuyate kosɛbɛ an tɛ madame Keta an ka madame Keta bilasira ni clip du jour awɔ Fanta Camara awɔ an bɛ madame Keta bilasira n'o ye o don Lala Kuyate Samaira ayiwa ko an ka sɔli kira kan o nafa ka bon an ka kosɛbɛ ala ka nafa n'a barika ye Aminata den ni Abdulayi den diɲɛ ni lahara dan n'ale de kanu kama ala ka halisa an kɛ kira kanuba jɔn ɲumanw nti a banna wa a banna kɛ a fɔ ka tɛmɛ ni a bɛ wele ko nin y'a daminɛtɔ ye a tɛ fɔ ka tɛmɛ ni kan ayi komi a bɛ wele ko nin y'a daminɛtɔ ye caman fɔra sa wele tɔ kɛ caman fɔra an ka to tan fɔlɔ bɛn don don o don an farasi fila fɔ yanni san ka ban i n'o fara ɲɔgɔn kan n'a fara ɲɔgɔn kan na kɛ morceau kelen ye dɛ muso hakili ka go sa non e hakili ka go yɛrɛ ni ko da in awɔ an ka kɛ ten dɔnkili dilantɔ de ta phrase kelen kelen awɔ yanni san ka ban a bɛ kɛ morceau kelen o kuma tanima a da ko ka dɔnkili da bɛɛ ka boli i ka biribiri awɔ Lala Kuyate kosɛbɛ nin ye tiɲɛ ye a b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye i y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan o la an bɛ kanuba cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ bawo ni a taara kɛ ko bɛ cogo de la Lala Kuyate foyi tɛ kɛ ni sababu tɛ walayi o la cɛba in tuma bɛɛ an bɛ sɔrɔ a kan tumana min na Lala Kuyate ni ko nin ye yɛrɛ ye ɲɛnamaya kɔnɔ kosɛbɛ Lala Kuyate a dɔw la a ka nafa ka bon kosɛbɛ walayi a ka bon i ma diɲɛ na ani kiyama o ye tiɲɛ o tɛ kosɛbɛ jan ko surunali tigi ye ale a don dɛ kiyama don walayi o tɛ o don Lala Kuyate waati b'a la ka taa dɛ kosɛbɛ ayiwa an yala an k'an ka du kanubagaw la an bɛ bonya masegin foli k'u ye bari an y'a fɔ n ko i y'a mɛn i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru tɔrɔn fila de bɛ dugu ma i y'a mɛn i ɲɔgɔn kumakɛlaba tɛ mɔgɔw de b'i kɔ minnu b'i encouragé minnu awɔ bɛ fara kan n'ala sɔnna o la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di kanubaga bɛɛ lajɛlen ma Samaira ni sanga in kɔnɔna na minnu bɛ Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkan ma fɛn fɛn ye sɔgɔmadon jɛmukan kanu an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin de kɛra an seko n'an damayira ye bi jɛmukan kɔnɔna na ka se ka na
n'o ye ka n'o yira u la yasa u ka se ka nisɔndiya sɔrɔ ani ka se k'u kunnafoniya fana n'ala ma basi k'an na sini fana n'ala y'o don an garisɛgɛ la olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan ka se ka kunnafoni kuraw olu lase u ma. ayi mais ne ye dɔnkilida de fara a kan. o bɛ fara a kan o. ayi ne y'o jaabi ne ko k'o bɛ fara a kan. ɔ don jumɛn. ayi dɛ n t'o don f'i ɲɛna dɛ. n ko dɔnkili bɛ da ni wari de ye e ye wari di yan. i bɛ se studiotigi ma i bolo lankolon wa. o tuma e ka inspiration ye wari de yan. ayi donc i bɛ inspiration bɛ yen ka ban maintenant dɔrɔn moyen di dɔrɔn ka don studio la. a kun wɛrɛ n k'a mɛn ta. ayi. n'a ye n diya n'a wari. ayi n ko surprise de don. ayi dɛ. e bɛ minnu ta ye fiɲɛ fɛ olu b'a kun wɛrɛ ye de. ni fiɲɛ bɛ dɔnkilida sara de. ayi. e bɛ dɔɔnin fɔ i b'a kun. e bɛ k'i dɔn minnu ta la olu m'o fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa a bɔlen kɔfɛ de y'i dɔn. ala e tɛ se dɔnkilida dɔrɔn i t'o fɔ sɛgɛn. ayi n bɛ se dɛ mais n tɛ se ka da fu de la. baasi tɛ. awɔ. Lala Kuyate an b'i fo k'i waleɲuman. o diyara n ye. waati n'an tɛ kirinakaw fo. kosɛbɛ. kodi. awɔ. yɔrɔ jamukan in kanubabaw don. awɔ jamukan in kanubagaw bɛ yen. u b'a lajɛ. u b'a lajɛ kosɛbɛ. awɔ an b'u fo kosɛbɛ. i m'a fɔ k'i ka dugu ye. n ka dugu ye. e ko ten dɛ. siga foyi t'o la. o la. kosɛbɛ. ne kɔni bɛ Yiringasokaw de fo. i y'a dɔn. awɔ kɛ ɲɛna cercle la. awɔ. Bilenjo arrondissement na. i y'a dɔn. Sikaso région ba kɔnɔ. Yiringaso bɛ yen. commune Miiriya kɔnɔna na. o la an bɛ Yiringasokaw bɛɛ lajɛlen fo. cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔ. kosɛbɛ. nin waati in na. Lala Kuyate Sherifa TV o bɛ a lajɛ. i y'a dɔn. k'o fɔ k'o waleɲuman dɔn. k'a fɔ ala ka na ni bɛn ani basigi ye. amina yarabi. Yiringaso ani a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na. n'o tɛ maajugu ninnu fana kuma ni kuma u bɛ poyi ka taa bɔ anw fɛ. ayiwa. nka an bɛ dugawu kɛ ala k'an don o kalo dugu la. amina yarabi. ala ka yafa bala Mali jamana bɛɛ lajɛlen tanga kan. ami. o kɔnɔna na an bɛ kanubaa cɛman ni musoman. denmisɛn ni maabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo o tura ani o jamu na. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. ayiwa. madama minnu sigilen bɛ ka ɲɛmada jɛmukan fɛ Lala Kuyate. sɔgɔmadɔnɔ jɛmukan don. an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni bi donya in ye. Lala Kuyate o de bɛnna nin ma. sini na seginna kɛ nin kɔrɔ nin bɔlen kɔrɔ in kan. nka ni ala m'an ka jɔn yɛrɛ na bɛɛ. sini 10 heures 11 heures. an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. an ka kura ni ka o danganama ye. sani o caman fɔ ala ka tile hɛrɛ d'an ma. ala ka jamana basigi. ala ka jamana basigi. an b'a fɔ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa baraka. ala ka sini jira. amina yarabi. e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa. mon père Mali bɛɛ bɛ nin. nin nɛnɛ b'a la nin Afrique bɛɛ. nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ. tiɲɛ la mon père nin ka ɲi. ne tɛ jumɛn. ani n b'o gundo d'i ma te zara. mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. nin y'a kumaba ye. e ye nin dɔn wa. surprise i ye nin dɔn wa. a bi yan. a man kan ni. sisan kɔni i ye teko da te zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ. jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala tezara Thank you.